Wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn. Hali. Wajibati k'a dɔn kunnafoni nin y'a dana gosilen ye. O don. An bɛ degete ka wuli ka jɔ kɛ. I k'a dɔn n'a ye yamaruya di. An b'an jɔ a kunnafoni na. Sisan. Jɛka Karamɔgɔ Dabatungara. Naam. N bala tɔgɔ bɛ di. Wajibati. Naamu. Kolonifililaw fɛ yen. Ni kolo bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛla. U ko kolo wasara. Wajibati ala m'an wasara. Yarabi. N bɛ n bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura. Maa min y'a sɛbɛn. A to a de ko ali ma so. Ale ma ko. A ko min ye fanga ɲɛmaa ye Shogɛl ko kala Mayiga. Taama bolo dalen don ka taa Moti. Nka Motikaw sigilen don k'a kɔnɔ kosɛbɛ sabula. Min ye premier ministre ka taama ye ani gɛlɛyaba de bɛ Moti. Jango nin funteni na. Sɛbɛnnikɛla ka kɔn premier ministre yɛrɛ ka taali ɲɛ. I b'a ye ayiwa min kun ye Motikaw ye. Olu kun ye ciden dɔ bila ka na damakasi kɛ. Gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ Moti ani Seware kan. Motikaw. Sɛbɛnnikɛla ko a ko funteni maa bɔ gɛlɛya bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen na. Kabini ntɛnɛnjan dɛmɛnen mars kalo tile 6 min ye direction régionale société malienne de gestion de l'eau potable. SOMAGEP SA. U kun gɔnna. U kɔnna ka kunnafoni di Motikaw ma. A y'a cogo dɔn jiko gɛlɛya bɛ n'an sɔrɔ waatinin na. K'a sababu kɛ. Masinba minnu bɛ ji sama ka bɔ awa dugu jukɔrɔ ni k'a yɛrɛkɛ a dɔ tiɲɛnen don. Wajibati i k'a dɔn u kɔni ye dabali caman tigɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ sa. Min kɔni bɛ se k'a to ayiwa pɔnbe ninnu bi don bɛrɛla cogo min na. Wajibati sɛbɛnnikɛla ko nka a bɛ ni ka tile damadɔ bɔ jiko gɛlɛya bɛ. I b'a dɔn funteni maa bɔ min kɔni ye ji ye ale bi gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten o ye laada ye. Jango masi tiɲɛnen i k'a dɔn dɔ fara la gɛlɛya kan. Moti ni Seware jiko gɛlɛya bɛ yen. F'u laban na sa. Moti dingɛ kɔlɔnba 5 de bɛ yen. Ji bi pɔnpe ka bɔ minnu kɔnɔ. I k'a dɔn u tɛ dugu labɔ. U laban na sa k'a kɛ waati kin. U b'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ ni nin y'a sɔrɔ bi sini a bɛ di nin ma. Wajibati hadamaden mɔgɔ bɛ ji la sa kalo 12. Sɛbɛnnikɛla ko o jiko gɛlɛya ka taa fara Moti ani Seware bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye lakanabaliya ye i k'a dɔn Bamanju u kɛmɛ ka Moti jamana k'u daga yɔrɔ ye. Wajibati o damanda ye awa dugudenw jɔsi jɔ kosɛbɛ. O de la min ko nin ye hakiliw ye a ka fara ɲɔgɔn kan. Premier ministre ka taama a bɛ taa bɛn ni gɛlɛya Moti. Nka a yɛrɛ ye maa kodɔnnen ye maa kalannen don. Wajibati k'a dɔn ninnu bɛ dilan cogo min na. I k'a dɔn kuma min kan k'a to dugudenw hakili bɛ sigi. I k'a dɔn premier ministre a b'o taama de la a bɛ waati jan bɔ. Shogɛl ko kala Mayiga. Min kɔni ye gɛlɛya a tɛ siran a ɲɛ. Sabula ka taa awa fura minnu bɛ sɔrɔ ni k'o ɲɛfɔ. Motikaw b'o de ɲini bi. Bilhak nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma. Wa nin bɛ ban nin don in. Nin bɛ kɛ nin don in. Motikaw sigilen don ka premier ministre kɔnɔ Shogɛl ko kala Mayiga. A ko a ta a ka taama bɔ a ma. Wajibati wa i k'a dɔn a bɛ taa Moti. Sabula jamana den bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Motikaw ni fɛn o fɛn ka kan. U ni hakilina ɲuman fɛn o fɛn ka kan. Wajibati o bɛɛ lajɛlen bɛ taa f'u ye. Sabula min ye Motikaw ye. Yarɔ kuranko gɛlɛya fana b'u fɛ o ye kɔrɔlenko ye. Wajibati nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye min kɔni Motikaw sigilen don ka premier ministre kɔnɔ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Wajibati ɲɛmaa minnu b'u ka organisation société civile n'u k'a ma OSC Moti. Olu kɔni kun ye kuma caman fɔ. Wa u k'u sigilen don ka premier ministre kɔnɔ. U dalen don a la cɛ min don n'a nana a nafura sɔrɔ. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura. Info matin. Sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ye Sekuba. Seku ko. Fulakɛ ko a ko an ka transition président ba n'o ye colonel Maliki Jaw ye ale fana makɔnɔ don Moscou jamana la. A ma ɲɛ dɛ. An ka transition président colonel Maliki Jaw. Transition président tɛ Maliki. Conseil national président. CNT président de Maliki ye. Kosɛbɛ. Transition président o ye Miyankakɛ in ye. A ɲɛna sisan. Sɛbɛnnikɛla ko. Karamɔgɔ Dabatungara n'o ye fulakɛ Sekuba ye. A ko nin jɔko in kɔni ye taama de ye an ka jamana kuntigiw bolo. A ko min ye premier ministre ye. N'o makɔnɔnin bɛ Moptikaw fɛ yen. Karamɔgɔ Dabatungara jamana kunkanko la. A ko CNT n'o ye Conseil national de transition. Ko président ba colonel Maliki Jaw. Ale fɛnɛ bɛna taa. Ndedo Maliki ye nde de. Nka a y'a kɔfilila.
den kan ka kɔfila a y'a kɔfila a m'a kɔfila n y'a wulu kɔni n den tɛ de a banna koyi ni den kɔni kɛra ɲɛmaa ye n ka dugawu b'a kɔ dugawu den don a kan ka kɔfila fa la ko dugawu den don yarabi awɔ dugawu den don naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye an ka jamana masakɛ tɔgɔ la jamana gouvernement tɔgɔ la Colonel Maliki Jaw a bɛna taa Moscou a ko a kelen tɛna taa ani CNT conseil caman de bɛna taa ɲɔgɔn fɛ sabu jamana ni jamanaw cɛ ɲɔgɔn kuma don karamɔgɔ Daba Tunkara ba ye k'a fɔ lajɛ belebeleba dɔ de bɛna boloda ka daminɛ nin kalo in tile 18 ni ka taa bila tile 24 Mali welelen bɛ yen farafin jamana 50 bɔɲɔgɔnko olu de bɛna ye kɛnɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Irisiw ni farafinna ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ne kɔni bɛna masakɛya yira ni k'a yira k'a fɔ fɛn banbalen don sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye bulonba ɲɛmaw ye olu de kɔni bɛna taa fugudi bɔ dabada la min ye ɲɛfɔli ye jamana sariyaw bɛ cogo di jamana mago bɛ mun na gɛlɛya jumɛn de bɛ jamanaw kɔnɔ jan ko jamana minnu bɛ waati gɛlɛn kɔnɔna la Mali sen b'o jamana kofɔlenw na sɛbɛnnikɛla ko Colonel Maliki Jaw Mali CNT président karamɔgɔ Daba Tunkara n'a taara a tɛ taa sigi ka lajɛli kɛ ni ka lamɛnli kɛ a taa kun ye kuma de ye min b'a kun n'a kan cɛ jamanakuntigi ye min don a da ni k'o fɔ jama ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Irisiw ka minisiri ŋana dɔ bɛ yen n'o ye Serge Lavrov ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u n'o bɛna ɲɔgɔn ye ale dun ye cɛ dumanba ye min ye Vladimir Poutine n'o y'u ka masakɛ ye o ka danaya belebeleba b'a kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Mali ni Irisila cɛ bi o tɛ ko nɔgɔnko ye bolodiɲɔgɔnmaya a banbalen don danaya sabatilen don karamɔgɔ Daba Tunkara o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko Colonel Maliki Jaw a bɛna taa kuma ta ye Mali gouvernement tɔgɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ka kumaw ka kɔn a ɲɛ a bɛna tali kɛ fɛn minnu kan olu dɔn bɛ ka kɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔli don n'o ye Seguba ye a ko siga kɔni tɛ min na Mali ka lakanako a bɛna ti da don o la Mali ka jamana masakɛ kalafili ko min ye kalafili labɛnni sababaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛna ti da don nin bɛɛ lajɛlen la Mali ni Irisila ka tigɛ di ɲɔgɔn ma jan ko Irisila kan bɛ k'a bolo manabɔ farafinna nɔfɛ da bɛna don o fɛnɛ na o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Colonel Maliki Jaw karamɔgɔ Daba Tunkara ani Irisiw ka ŋana camanw de bɛna ɲɔgɔn ye min ye Mali ka nafasɔrɔ siraw ye opérateur économique belebelebaw u bɛ se ka na ni fɛnw ye cogo min na jamana in kɔnɔ u bɛ se ka siraw dayɛlɛ malidenw bɛ se ka lafiya an yɛrɛ bɛ se ka pankuru ta cogo min na ka taa an ka minɛnw ta Irisiw la sɛbɛnnikɛla ko nin kuma bɛɛ lajɛlen de bɛna fɔ taama in sen fɛ maa bɛ se k'a fɔ sa ko taama in kɔni bɛna kɛ sira dayɛlɛlen ye karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ min kɔnɔna la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Seguba ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don ne kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le relais o don nin y'a bolo ko siɲɛ 446 ye u ye dɔ kɛ min ye rédaction u farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni in kɛ Jabate n'i ye ngunanjɛ ye sagaw nɔfɛ misiw taalen don k'a to kabako Jabate k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan jamana ka yiriwa jamana ɲɛtaa ka sabati o tɛ ɲɛ abada jamana yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen yɔrɔ jan fara yɔrɔ suru ka hakili ka to a la min bɛ se ka to lakana bɛ sabati lakana m'a fɔ Jabate k'a dɔn lakana jigiba ye a wasɔrɔsi k'a di min ye Buguninkaw fɛ yen i k'a dɔn tabarikala sabula Buguni Kɔlɔnjɛba ani Yanfolila Jabate k'a dɔn Tarata tɛmɛnen min ye minisiri min n'a bɛ kɛlɛ kunna i k'a dɔn Sadio Kamara a taara birigiden fɔlɔ da Buguni min bɛna kɛ sababu ye kan belebeleba den ka jɔ kan min n'a bɛ nin wakili don yɔrɔ 3 la a bi jɔ Buguni de Kɔlɔnjɛba ani Yanfolila nin bɛɛ lajɛlen bi bɔ a numa sɛbɛnnikɛla ko a ko a don Jabate maa ma to kɔ koyi min ye dugutigiw ye ka taa fara maakɔrɔbaw kan denmisɛnw ni musow bɛɛ lajɛlen de bɔra i k'a dɔn Buguni yɛrɛ ni Bamakɔ cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kilo 100 ani kilo 65 Jabate i b'a ye k'a fɔ Buguni i k'a dɔn n'i y'a mɛn cercle 2nan kabini Sudan faransɛ Buguni tɛ bi Buguni ye Jabate i k'a dɔn o de la yɛlɛmana ka kɛ a damata région ye i k'a dɔn Abamara cɛbɔli hakilina kuraw la Buguni ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min ni jamana 3 bi kalanso ɲɔgɔn na Buguni jama kɔnɔ Burkina Faso o ni yɔrɔ bɛɛ Côte d'Ivoire ni yɔrɔ bɛɛ Guinée Conakry nin bɛɛ lajɛlen ka bɔfa bɛ Buguni n'a ma ɲɛ o kɔ
Bwajabate Buguni nga ke yoroyi yoro mi na lakana ni jatemene barika kanga bunya ni sorose ka sigi Bwajabate oye bara bane akunote kolanje ba serkil ni yanfulla serkili nunum bela jele da wale do kanyeshi id anta fe jamano ma bani muninje ikado Buguni mi wuleti Bwajabate ikado ninga zigile Buguni sebene kala ko ma chamo ngoni nyaaye kafo mali nyemo jongwala umugo be jamana inna kosobe ministeri era ka sugu doni ta kene ka Bwajabate ba jira ka fo ko nye sebe gala ko abrigidin volo dara me nye yoro njoli e ka ba o yoro ni ngelenye do minu volé do Bwajabate ka don sikato la ni sura sikuda abilla batu ako wuli ka jo buluka jatemina buluka Bwajabate sabula mali bidanga mina anga joro kasira yoro wo yoro na ni boda de kasuru walma ani jamana wara kasuru Bwajabate ka do hakili ka nga to o boda wala ni ga jatemina ke bingani kelaw sumba kulew ikado jahadimo Bwajabate oluba fakanga jamana ke batemezrai sebene kala ko nyema ubane do dema odila jona ikado Buguni a kanso asorasika o joli ikado obina tilia iyado bita ke kada ina fo police so jora yanvulla Bwajabate ikado chef d'état-major de l'armée de terre général de brigade Aruna Samaki ikado projet bayi ikado aleba no kosobe sabula kera letlela ale de sorasu ka nyema Bwajabate ya jira kafo mi nye chamanje fanga nyamai no ye abomyanga ke asibu gweta Bwajabate kadwa hakili bi jamana fa bele jilela nga bi bonyo ndafe yirwa ni nyeta ani dugudonga hakili sigi oti sora abada fo ka sora lakana klene de do abi sambla bo anga sora sekulu ikado baraka take gonina Bwajabate dungo do kele wo kele nuyo ke ikado bi jawla no dela Bwajabate ikado Buguni kan abina fo de ma 92e régiment des blindés Bwajabate aywa minu ngoni nuni dugudew ubulo be kenyo ambulo Bwajabate sabula sora su mana na kafara dugudew nga Bwajabate kanga ke kilenyi ministre de la défense menye Sadio Kamarai Sadio ko ako dugudew uku hakili sabula ikado dobina fara dugu bonya ka ni dugu jaka nga dobe fara dugu manga ka de sabula sorasu ka camion dali annani marfati ka yuka entraînement Bwajabate ni bele jile ta ka segi manga mbade o madelimina opma Bwajabate uka sigu no ye ka fo sabula bien kura fale otita manga ngo Bwajabate ikado arme manana ka de bisigi ka dun zigile ikado mobulu duninga bo o ye wajibi opma dugu den ukado ka fo sorasu na kunyo olude Bwajabate kado kwa kenyo mbalemaye uka kenyo nzigi nwanyi no kera kado bara bele jilebi noya ikado no kera dugude ikado no bolo dairo don ako aywa camion banu no sorasu kwa mobili bade no ani aywa keleke marfa banu umanga de kabu kojugu opma dugude nga sigina e kafo uni manga bina dunywana nga manga nyumando ako wuli ka jo buluka jatemina buluka abidgo ke jamana nyi Bwajabate mingo ni miseka kesa babu ye ambisira fonye no ye gela ni bingani obidugwa ningunye sebanye anye mimbo le relais kono akabi bolla karamo ne ben tige dojona reflet d'Africa sebenigala toka Yusufu Maiga Yusu ko karamo da batungora minye Mamadou Kasoke no ye anga kiri o ministry karamo da batungora aye lajedo sira latige aya yira kafo minye femfla ye karamo da batungora okumbe anga jamana ka obina boloda min koni ye cybercriminalité karamo da batungora no ko fora ka ba anga jamana kono min ye réseaux sociaux ka burujali min ye aramadon dame burujali nin ka se kan galoni namara belajele tika ka da aramadona karamo da batungora nungu negebo mogo langalon kan ako fude bina siro dana mali kono sabani kala ko o fenema teme ka boye ni ya laje aramadiya sharia o min koni o be anga jamana kono katla ka dori faraka ka kologiriya ninga yoro kerengrene ko jo atola sabani kala yira ka fo Mamadou Kasoke ako nimbara fena bina boloda ako mali ye sharia jamana ye karamo da batungora nyeto ma sharia fanfebe mali ye tiga no blaka belajele na anga jamana kono ushi kante ka soso avec ka ke aketo la kikaula ganiya laje damateme bara
o kuma o bɛ maa dɔw yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ko sigi tɛna se ka kɛ k'o lajɛ sariya bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye réseaux sociaux ye a nana na hakilila minnu na a ko maliden dɔw kɛmɛ k'a faamu ni hakilina jugu ye karamɔgɔ Dabatungura ka sɔrɔ a ma dabɔ kama a ko baarakɛminɛn de don lafiya ale ni bonya kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen k'i tamata sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura ka sɔrɔ maa ma gasi kɛ maa la nka n'i ye anw ka jamana yɛrɛ taabolo lajɛ ka tile bɔ fo ka taa tile bin n'i ye réseaux sociaux in lajɛ ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn danbe bɔli ɲɔgɔn lagosi ɲɔgɔn mangoyali a ko bɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔ wa jamana min bɛ yen ni a ɲɛmaaw sigilen bɛ ka jamanadenw ka hakilina ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Kasoge ko min ye nin bolo ɲɛ fila ye karamɔgɔ Dabatungura sariyaw de bɛna ta ka di u ma a baarakɛlaw ni ka minɛnw d'u ma k'u kologiriya k'u jami karamɔgɔ Dabatungura k'u ka baara kɔni bɛn ka ɲɛsin o kɛlɛli ma maa o maa n'o de tigɛ taara karamɔgɔ Dabatungura maa minnu kan ka kiiri o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabilaw bɛ sabati min ye a jugew ye karamɔgɔ Dabatungura kaso min kan ka latigɛ tuma ni maa min tigɛ taara kɔnɔna la a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna labɛn waati kunkurunin sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Kasogo ko kɔni a dama tɛmɛna min kɔni ye Mali ye maa min taara kaso la k'a sababu kɛ nin hakilina jugu ninnu ye a dagosi ka bɔ jamana ɲɛmaaw ye kangari ta k'a da malidenw ye a baara ta bɛɛ lajɛlen k'i ka baara kɛ réseaux sociaux kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun a ma kɛ ni burujali ye nka i b'a fɔ ko de bɛ ka dɔ fara kan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye adamadenya hakɛya tɔbɔtɔli ye ka bi maanifin ɲɔgɔn kan k'a lagosi k'a badɛbɛ ci k'a ci k'a kun ci k'a bolo kelen kari k'a ɲɛ kelen kari karamɔgɔ Dabatungura k'o fana tigi ye k'o to yen foyi tɛ b'o la a k'o fana tɛ kɛ abada faso Mali kɔnɔ a ko bɛɛ n'i ka hakɛya don karamɔgɔ Dabatungura jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛya ye kelen ye min tɔɔrɔ ye maa o maa sɔrɔ a fɔ yɔrɔ b'i bolo a dagosi b'i bolo nka min ye k'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ yɛrɛ ye ko yɔrɔ tɛ Mali ye sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Kasoke n'ale y'an ka kiiri o minisiri ye karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mali kɔni bɛna paraɲɛ belebeleba dɔ de kɛ hali n'a kuma fɔra kabini waati jan farafinna jamanaw kɔnɔ nka n'i ye Mali lajɛ bi ko maa caman kɔni bɛna misali ta Mali kan sabu nin ye Mali wulilen k'a jɔ ka ban ko kɔsegin kɔni ta anw ta la bilen o kuma k'anw na kɛ maa tɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ mbala tɔgɔ bɛ di Bɔjɔbate kɔrɔtɔ bɛna ni a wa sira jugu cɛ ye o don dɛ Bɔjɔbate n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma leli tɛ o don nin y'a boli ko siɲɛ 24 ye o ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Sɛku Umaru Watara Baru Kolondigi ko a ko sibiri tɛmɛnen marsikalo tile 11 Bɔjɔbate i k'a dɔn a wa min ye Isa Kawujimi ye juguyara mɛ kɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a tora kelen na Bɔjɔbate n'i ma kuwa Bɔjɔbate k'a dɔn a wa kalifa n'a sɔrɔla a wa dugawu maki ye ka fɔ kalifa kɔnɔ n'i yɛrɛ ta i laban i k'a dɔn i bɛ taa kɛ nin kɛcogo in de ye Isa Kawujimi Bɔjɔbate a kun ma kuwa a kun kan ka to karamɔgɔ nɔfɛ Bɔjɔbate i k'a dɔn karamɔgɔ k'a fɔ Bil Hak Isa Kawujimi ne y'i labila bi i kwara dugawu b'i kɔ n'i kɔrɔtɔra Bɔjɔbate k'a dɔn i bolo b'a jɛ e ko Isa Kawujimi bolo ma diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen jɛsadi ye sabula a yɛrɛ kun kɛra sababu ye parti politique min ni k'o sigi sen kan u ko parti politique in de ma ACRT faso kɛwale Bɔjɔbate min yɛrɛ ma kɛ Mali kɔnɔ min ma deli ka kɛ tariki kɔnɔ o de filɛ ka Isa Kawujimi sɔrɔ Bɔjɔbate k'a dɔn parti a kun a n'a sen a n'a bolo n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen sina ka bɔ Isa Kawujimi kɔ k'a jɔlen to a kelen na dako ko n bɔra a la a ma balana Bɔjɔbate sɛbɛnnikɛla ko nin ye tamasiyɛn juguba ye Bɔjɔbate ayiwa sabula ni i ma ko kɛ ni hakili ye fo haraba i ko naji bonnen bɛ jakuma tɔn na Bɔjɔbate i laban o laban i dagɛlɛgɛ bɛ kari ten kaw a ko nin parti min ni parti kura don ACTR faso kɛwale i k'a dɔn a yɛlɛmana sabula minnu bɔra a la olu taara kurasigi olu ko ACTRR faso ka cikan Bɔjɔbate i k'a dɔn parti a ɲɛmaaso ni kɔma a bɛɛ lajɛlen desina k'i kɔ don Isa Kawujimi na Bɔjɔbate sabula a wa kolokalaka minnu b'a da ani jamanati kuma minnu b'a da olu k'o ti jɛn n'o ye olu bɛna min kan ni ka tugu Isa Kawujimi kɔ ka parti in sigi sen kan a bɛ sɛbɛnfuraw la u k'o de ma statut ani règlement o bɛɛ lajɛlen de sɔsɔra ni statut ni règlement sɔsɔ
wajabate i k'a dɔn o ye bɛnkanw diɲɛnen an taabolo tiɲɛna a ko komini 4 na wajabate i k'a dɔn a ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen de ko don ayiwa parti yɛrɛ la alu Badara Sembara wajabate ale de kɛra président kura ye sabula parti kura min n'u k'a ma ko ACTRR faso Kachika a ko président kura wajabate a y'a jira k'a fɔ olu bɔra Isa Kawujimi nɔfɛ a bɛ parti min u bɔr'o nɔfɛ ka taa kura sigi sabula i k'a dɔn a wasarakisɛ min ni bɛnkan don u ko min ma 70 article statut bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a den 70 o de sɔsɔra o de tiɲɛna wajabate i k'a dɔn k'a sɔrɔ u ma sara maa na maa si den kelen ma bɔ a kalama ale kelen de y'o bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ma ɲ'u kɔ olu fana ye maa ye u y'u yɛrɛ ta Isa Kawujimi e ko a na nɔnɔ mi bilen hali ni nɔnɔ b'a bolo sa a na kɛ nɔnɔ kumun ye wajabate i k'a dɔn a ka gwɛlɛya ani awa dɔgɔma ka taa ka ɲɛsin colonel cɛ 5 ma wajabate olu kamana gwana parti in sigira de k'u na colonel cɛ 5 in dɛmɛ o ma bɔ sula ka sula ka su sɔrɔ wajabate k'a dɔn k'u nana yɛlɛma ni kuma langolo ye o de la olu y'u yɛrɛ ta ni ka taa ayiwa parti kura wɛrɛ sigi senga wa parti in dabɔkun de ye colonel cɛ 5 dɛmɛni Mali dɛmɛni wajabate u y'a jira k'a fɔ min ye parti kura in ye Lahaw Kɔnte i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ u ti tugu maa kɔ ten koyi k'a fɔ de ko colonel cɛ 5 cɛ ka ɲi wa ayi u ma tugu k'o la dɛ u bi tugu de sabula u ɲɛ bɛ kawale minnu na u ɲɛ bɛ baara minnu na wajabate k'a dɔn olu kan b'o de ma o fana k'i bɔ yen wajabate k'a dɔn parti kura in min bɔra Isa Kawujimi nɔfɛ wajabate maa wɛrɛ nana far'u kan sabula parti min bɛ n'u k'a ma ko PSDA o musow o fana tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɔra i k'a dɔn PSDA la i k'a dɔn a maa ɲɛma damanda jango Madame Traoré Maimouna Diarra ale min kun ye musow ka awa kuma laselikɛla ye PSDA la olu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka minɛnw jɛ ni ka b'o la ka t'u fara awa i k'a dɔn awa ACTRR faso ka cikan kan wajabate k'a dɔn u ye welewele da kɛ diɲɛsegin naani muso bɛɛ ma i k'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kana u bɛ yɔrɔ kura min na denmisɛnninw don funankɛninw don sabula min ye jamanakuntigi ye Asimu Goyita o yɛrɛ ye denmisɛn sifin don a y'a jira k'a fɔ min ye jamana denmisɛnw ye u ka fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛta ni dabali kura bɛ tigɛ cogo min a ko marabolo la kɔrɔnfɛla la i k'a dɔn min ye Aruna Lafo Mayiga ale olu ka ayiwa ɲɛmaa ye wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara i k'a dɔn ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in kɔni ka ni kurafiya la o tuma Isa Kawujimi a tora a kelen na a ko denmisɛnninw ka ɲɛmaa kura tɔnkura in na o de ye Usumani Jɛnɛbo ye Usumani Jɛnɛbo y'a jira k'a fɔ mankan o mankan b'olu fɛ yen o de ye bɛnkan ani ɲɛtaa ye wajabate k'a dɔn namara t'a la ko ko bi kɛ bɛnkan de do u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn n'o jidira bɛnkan de do u ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen sago tɛ kɛ sabula sariyaw ani bɛnkanw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnw bɛ labato fo k'a fɔ k'a to ten n'i y'a ye olu bɔra Isa Kawujimi nɔfɛ wajabate k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ a ye sɔsɔli ani bɛnkanw sɔsɔli min kɛ o de kɛra sababu ye olu k'u yɛrɛ Isa Kawujimi jugura bɛ kɛ a m'a faamu hali sini o kelen don ale kun kan ka to dankɔrɔba in de kɔ wallahi a ma ko aw i ka kuma in a ma labila dɛ a ma don ko kɔlɔ bɛ bonya la a ka force a n'a ka ɲɛta n'a ka sanga n'a kun bɛ a tɔgɔ di Imam Diko nɔfɛ fanga bi k'a la maa ti s'a la i ka kuma ɲɛ ale kun bɛ t'o de kɔfɛ a kɔrɔtɔra ni kɔrɔtɔra i bolo a bɛɛ jɛ sigei i woro a ka segin dɛ bilen n k'a ko k'ale yɛrɛ bɛ nɔnɔ min ale tɛ ma kɛ nɔnɔ kun ye sa segin cɛkɔrɔ mɔ e bɛ nɔnɔ min a bɛ maa dɔnbaga caya a ka segin ka nɔnɔ kɛnɛ min e fana ka nɔnɔ kɛnɛ min a ka segin i bɛ nɔnɔ kumu min i kɛ nɔnɔ kɛnɛ in to yen e ko nɔnɔ in ma kunna da kɔnɔ de nɔnɔ in kunnara da kɔnɔ sa n ko a ti nɔnɔ kɛnɛ min bilen sa nɔnɔ kumu de don ko n'a ye ji suru nɔnɔ kumu na k'o min ji ko ka nɔnɔ kɛnɛ min e ka nɔnɔ kɛnɛ min o kuma bɛ segin quoi ni kun ye sɛbɛn ye a ye min d'a la ka bɔ Eliti kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Seydou Konate Seydou ko an ka taa kunnafonidila tɔgɔlaso la n'o ye Maison de la Presse ye sɛbɛnnikɛla ko Maison de la Presse président ba o de ye Banjugu Danti ye karamɔgɔ Dabatugura ale kɔni ye lettre dɔ kɛ min ko bila ka taa di tɔn dɔ ma n'o ye coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali sɛbɛnnikɛla ko o tɔn min filɛ nin ye min ye parti politique ka taa
taa bila association na olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu ye karamɔgɔ Dabatungara ni k'u ŋaniya n'u ka hakilinaw kɛ kelen ye Mali ka dɛmɛ ka bɔ degun kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye kunnafonidi baro min kɛ kunnafonidila tɔgɔlaso la o wolola min na u ma dogo maa la sabu min ye Isa Kawuji min tun b'u ɲɛ a don in kama k'ale to kuma la dɛ mangoya de filɛ ne ka na an ka soba in kunna ten k'a kɛ po mangoya man ɲi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min y'an ka so dumanba ye ka vituru bɛɛ ci k'a kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye fɛn mun ma deli ka kɛ depuis Ala y'a da o de kɛra Isa Kawuji min nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Banjugu Dante maison de la presse président ba n'a dumaya k'a fɔ ko tɔn kelen kɛmɛ ka laɲini wɛrɛ kɛ karamɔgɔ Dabatungara k'u bɛna lajɛ wɛrɛ kɛ maison de la presse kɔnɔ Banjugu ko sogokan don wa walima b'aw ɲɛna de sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara u ye min sɛbɛn u ka lettre kɔnɔ k'u bɛna conférence kɛ o de ye Mohamed Yusufu Bachili ni bɛɛ ko ma ko Rasbata ani tiga min taara k'a dale k'an bɛ don min na ko bi o tuma min ye Rasbati ye k'a ye Bubey faliko min fɔ karamɔgɔ Dabatungara k'a y'a ka hakilinaw de fɔ Rasbati olu ka tɔnden ye u b'a fɛ bi u b'a ka hakilinaw dɛmɛ o tuma min ye Rasbati ko ye karamɔgɔ Dabatungara k'u tun bɛna kunnafonidi de kɛ dɛ a minɛna minɛ cogo min minɛna n'a minɛna tiɲɛ kan walima nkalon kan ni k'o da jamanadenw tulo kan ni kunnafonidilaw nka min ye Banjugu Dante ye ale kɔni kɔnna ka kɔnsabu lajɛ tun bolodalen bɛ bi alamisa n'o ye mars kalo tile 16 min ye kunu ye Banjugu Dante lettre ci ka d'u ma joona joona k'a yira k'a fɔ aw ye laɲini min kɛ k'a bɛna kunnafonidi baro kɛ anw ka yɔrɔ la yan o tuma aw bɔra ka so aw nana nka mɛ min fɔ aw ye kumakan fila don kumakan fɔlɔ min ye aw ka nin tɔn kelen ye a y'a kanu ni kana ɲɛna a ka kunnafonidi baro boloda maison de la presse kɔnɔ min bɔr'o la o ma dogo aw la an y'a ɲini aw fɛ a y'an boloma dɛmɛ an ka jɛ k'a dilan a ye kala dɔw ɲini ka bɛn n'o ye wa maa si ma dɔrɔmɛ kelen di u ka tɔn tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn ko yɔrɔ cira a cira jɔn de sababu la min ye olu ka tɔn ye olu de tun ka tɔn kan ka wuli k'u jɔ hali ni maa ma fɛn f'u ye nka karamɔgɔ Dabatungara u y'a kɛ i b'a fɔ foyi ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye filanan ye maa o maa n'o de bɛna ni ɲɔgɔnna lajɛ boloda ye f'i kana ni lakana ye ka yɔrɔ k'a sabati kosɛbɛ k'a y'o fana boloda wa u b'o fana kɛ Banjugu Dante ko o tuma a ye ŋaniya mun siri k'a bɛna lajɛ boloda an ka soba kɔnɔ a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini o tuma yan kɔni kuma t'a la denmisɛnninw ɲuman na o tuma danga de b'anw kɔ wa a tɛ kɛ bi an tɛ awɔ danga t'anw kɔ siyɛti wuli ka b'a fan kan sɛbɛnnikɛla ko Banjugu Dante kɔni n'a dimina karamɔgɔ Dabatungara diminen man ɲi kosɛbɛ a kɔni y'a ŋaniya yira nin ko in na ale ni kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen bɛnkan don o tuma yɔrɔ yɔrɔ ka di u ka taa ye min y'an ka soba in kɔnɔ o kuma t'a la bilen o tuma o kuma fɔliw ye u ko k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o tuma k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ sa u n'u sigi k'u miiri o tuma a nata kɛ yɔrɔ filanan jumɛn na walima u bɛ taa an ka yɔrɔ de dilan wa fɛn fɛn tiɲɛnen k'a bɛɛ dilan yaasa an ka se ka yafu ma wa o kunnafoni o to min bɛ yen kunnafoni filanan an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate sen dɔ jila mana maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen fila sama ka bɔ i ma k'i yɛrɛ ma hɔrɔnya a banna wa a t'i kɛ maison de la presse la n'i ma na ni lakana ye minnu ye yɔrɔ in kari kari k'a vitre ci u bɛ wari de bɔ u b'a sara dɛ Ala sago u sago tigi Ala ye t'anw kɔ abi fiyewu anw tɛ dangaden ye koyi abada an ka yɔrɔ bɛ dilan k'an ka yɔrɔ tiɲɛ an sigilen k'aw bɛna tuguni ɲɛdɔn tiɲɛ ye k'i sɛdennin dun ka sɛdennin ta k'a dun o tiɲɛ nka k'i sigi sɛsulu kan o ye sɛtigi la ɲɛdɔn non énervé don i tɔn ka te ko i ma premier a bɛ mɔgɔ énervé Ahmed Jeka pip Mɔgɔ Dabatungara n bala cogo bɛ di Buwa Jabate ne bɛ n bolo Buwa ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni ɲɛ t'a to a la nka taalen ɲɛfɛ n'a ɲini k'a da i tulo kan hali Buwa Jabate k'a dɔn nka maa min y'a sɛbɛn o tɔgɔ ye ko Dawuda T Konate o don Dawuda Konate ko a ko sira min n'a kan ka bɔ ni bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan Kayi jamana ka taa fo Senegali Buwa Jabate k'a dɔn sira in a bɛ daminɛ Sandare ni ka taa Kayi o don a ko a wariko kuma a n'a baara kɛli mun de kelen bɛ ka sira in ni ka ɲɔngiri ka baaraw jɔ dɛ a bɛrɛ ta kuma in fɔra bila ko tɛ Buwa Jabate ni maa min ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali ka minan dunfɛn ani magoɲɛminan 100 o 100 o de bɛna ka bɔ Dakaru Buwa Jabate k'a dɔn ka bɔ Kayi ka se Sandare o ye kataba 4 ani sulasɛgi 6 ye a kuma kun fɔra sugubulo yɛrɛ bolodara Buwa Jabate k'a dɔn wari yɛrɛ daɲa tɛ koyi sabula bɛn kɛra miliyari 85 ani 5 ani miliyɔn 400 ani buruburu Buwa Jabate a fɔra ko sira in baara a bi ban ka bɛn kalo 36 ma nka
hali bi n'a ka bi baara in daminɛnen tɛ hali bi n'a ka bi Bɔjabate k'a dɔn a sugubulo taara ka di chinois minnu ma n'o ye COVEC ye Bɔjabate hali bi n'a ka bi i k'a dɔn baara in ma daminɛ a bɛrɛ ta kuma in dun fɔra fo ka bolonɔbila sɛbɛnw kɛ gouvernement ani chinois ka entreprise min ye COVEC ye kabini avril kalo san 2021 a ko projet belebeleba don jamana in a sera ko de ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye n'i ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ wari dɛsɛ yɛrɛ tɛ nin sira in dilanli la koyi sabula wari in kurukara bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ i k'a dɔn ayiwa an ka bankuw kɔnɔ Bɔjabate sabula wari yɛrɛ bɛ bɔ an ka budget de la Sandare Kayi kilomètre 138 Bɔjabate a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ a sira in ani yɔrɔ min fɔlen don a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a to ten i k'a dɔn kuma in fɔ a don sugubulo nana bolo la jamana gouvernement fɛ janvier kalo tile 7 tɛmɛnen na Bɔjabate k'a dɔn madame le ministre transport des infrastructures i wɛrɛ kun ye ci don bila ka taa sira in lajɛ ka chantier lajɛ ka bɔ Kayi kana Sandare Bɔjabate baaraw bɛɛ danga min na u taara sɔrɔ i k'a dɔn yɔrɔ fura dingɛninw gerenni ani ka bɛlɛ bɔn Bɔjabate sira baara yɛrɛ a daminɛnen tɛ ban sɛbɛnnikɛla ko ayiwa o kɛra sababu ye min ye ɲɔgɔn ye ba ye o ka kɛ conseil technique ministère des transports i k'a dɔn infrastructure ani directeur général des routes directeur général de l'AGEROUTE minnu n'olu bɛɛ lajɛlen welela entreprise min n'o ye COVEC Mali ye i k'a dɔn sira in a sugubulo dilen don olu de ma gɛlɛya dun bɛ yɔrɔ jumɛn munna baara ma daminɛ kalo 36 dɔ bɛ ɲini ka k'a la Bɔjabate i k'a dɔn a wariko kuma maa tɛ k'a fɔ gɛlɛya b'a la sɛbɛnnikɛla ko chinois kɔni fari fagalen bɛ baara in na waati yɛrɛ kɛra ministre min ye Madina ye Madina kun ye communiqué kɛ communiqué min n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin k'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi baara in dabɔlen a dabɔtɔ don sigi kelen don ka faamaw de kɔnɔ olu bɛna taa sira in i k'a dɔn a dabadenya fɔlɔ da sigi kelen don k'o de kɔnɔ nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn maaw ɲɛ mɛn bɛ sira la a ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ Sandare ka taa Kayi Bɔjabate i k'a dɔn warikasa bɛ min fɔlen don a baara la miliyari 80 ni miliyari 5 miliyɔn 440 ani 40 n'a kunkanfɛ wa a kɛra bɛnkan de ye bɛnkan min dɛmɛna faamaw ani sugubulo mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a don a kuma cayara kosɛbɛ mɔgɔw ye kuma caman fɔ a la nka ni wulikajɔ ta k'a lajɛ COVEC ale min ye sugubulo in sɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa hakilinaw kun bɛ taa fo miliyari 70 de la nka a labanna ni ka tɛmɛ o kan san 2021 wulikajɔw nana boloda ka wari in sama ka taa bila fo miliyari 80 ani 5 la ani miliyɔn 400 ni kɔ Bɔjabate o b'a jira k'a fɔ wari min labɛnnen kun don sira in kama dɔ farala a kan dɔ farala a kan dalu jumɛn in na kun jumɛn in na Bɔjabate nka n'i ye wulikajɔw ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in kɔni a fanga bonyana sabula a don a kɛra ayiwa lɛtiri ci ye gundola lɛtiri ministre de l'économie et des finances ani a don min kun bɛ ministeriya la o de ye Maganfili Dabo Sisɔgɔ ye Maganfili Dabo Sisɔgɔ i k'a dɔn kelen ka ci di ministre ma k'a fɔ bɛnkan ye nin den chinois ka wari ye nin den ministre ko a ma nin wari in diyara dɛ an kun bɛnna min kan min kun fɔra ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ nin ye a lajɛ k'a f'u ye u ka dɔ bɔ a la a bɛ n'a fɔ kuma in de balana kabini o waati fo sisan i k'a dɔn chinois kɔni baara ma daminɛ u fɛ wariko in don wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn Bɔjabate n'o tɛ ko in daminɛ na chinois kun k'u bɛ baara kɛ miliyari 89 ani miliyɔn 200 ani 12 ni buruburu a fɔra k'o ka ca u y'a jigi miliyari 86 ani 6 n'a kunkanfɛ u labanna k'a jigi tuguni an bɛ donni min na ko bi miliyari 85 ani 5 sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi gɛlɛya ju ye jumɛn ye wari caya don wa yalima i k'a dɔn wari yɛrɛ dɔgɔya don wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ sɛbɛnfura kɔnɔ sɛbɛnfura min n'a tɔgɔ ɲini k'a f'i ye sisan a fa bɛɛ ye kelen ye ko ka ca a ma ɲɛ dɛ tɔgɔ m'a ye dɛ an n'a bila kɛrɛfɛ n bɛ sɛbɛnfura in bila kɛrɛfɛ ni Ala sɔnna taalen ɲɛfɛ an n'a ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don kabako fadunuya fa farankaba kabako sɛbɛnnikɛla tɔgɔ min ye Bugu Jara ye badabada buguko an ka taa Kucala karamɔgɔ Dabatugura min ye ɲɔ sankilo bɔrɔ falen k'a ye cɛ kunci
Allahu akbar. Sɛbɛnnikɛla ko maa min sa a tɔgɔ de ko Mamadu Jara funankɛni don san 20 ani san 4 sɛbɛnnikɛla ko dusukolo b'a la kosɛbɛ sabu dugu ma jɛ ka ban a bɛ bɔ ni ka taa baara de kɛ n'o ye bolola baara ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a timinan ka di a galabu ka di a ka kisɛ fo k'a dama tɛmɛ min ye Mamadu Jara ye san 24 sɛbɛnnikɛla ko latigɛ kɔni nana ma sabu Ala kɛmɛ ka waati o waati latigɛ adamaden ye maa tɛ taa k'i da kan to a ko min kɔni ɲɔbɔrɔta karamɔgɔ daba tungara kucala jɔafiya ba la o kuma o de kɛra ka baarakɛyɔrɔ ye remarque ka taa bila ditɔnw na camion mana jɔ balo bɛ minnu kɔnɔ k'u lajigi o y'u ka baara ye joona joona minnu fana bɛ yen n'olu nana balo kura san na sugu kɔnɔna na min ka camion walima ditɔni ni ka sɔnsɔn kosɛbɛ karamɔgɔ daba tungara f'u bɛ boli k'o kɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye nin don ye Mamadu Jara a n'a jɛɲɔgɔnw min ye nin ditɔni ye ko k'a charger o fɔra tuma min na u bolila joona joona ni k'u kari ka don magasin kɔnɔ u b'a ta cogo min na u b'a ta ten min ye ditɔni ye a chargera tuma min na k'a ban fo ka taa ɲɔ bila f'a legelege la karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye Mamadu n'a jɛɲɔgɔnw ye u yɛlɛla u nisɔndiyara o kuma baara min ɲinina an fɛ an y'a kɛ o kuma u bɛna an lajɛ sisan o kuma an ka bi kɔni tile o jara karamɔgɔ daba tungara u bɛ yɛlɛ cogo min na tile jara a n'a terikɛw b'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ o kuma fu bɛ balanin dɔn u y'u to balanin dɔnna min kɔni ye balo kɔni chargeli ditɔni kunna laban mun bɛ yen dɛ karamɔgɔ daba tungara n'o ye sankulo bɔrɔ falen dɛbɛ ɲɔ la o de filɛ ne ka yuru ten o yurula Mamadu a n'a jɛɲɔgɔnw bɛ baro la tuma min na ka na kɛ Mamadu kunkolo ka doyi ka sin k'a pɛta ka jigin a tɛ bɔ a la o a pɛtara ka jigin maaw kulela u sinna ka na sankulo bɔrɔ ta ka bɔ a kan u y'a sɔrɔ kunkolo pɛtara ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadu kɔni a ye diɲɛ to k'a nisɔndiyalen to karamɔgɔ daba tungara nafolo sɔrɔla o kuma yɛlɛ musamusa bɛ sen na o kuma ko n'o kun n'a kun b'a dɔn k'ale bɛna taa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ nin cogo in na e k'o don k'a kun n'a sɔrɔ e baara kɔnɔna na de sɛbɛnnikɛla ko u y'a ta joona joona ni ka na n'a ye Bamakɔ Gabriel Touré la karamɔgɔ daba tungara tile 1 tile 2 o kuma a ma ɲa min kɔ min ye kunkolo ye a ma se ka fara ɲɔgɔn kan bilen a ye diɲɛ to o kuma u y'a ka janaja kɛ o dugusɛjɛ o kuma min ye Mamadu ye k'a ye diɲɛ to nin cogo in na dɛ wari sɔrɔla o nisɔndiya o kuma k'a taara wari yɛrɛ ma sɔrɔ camion chargé wari n'o tilala manevuru ni ɲɔgɔn cɛ bɔ jabate o tɛ foyi ye 400 600 a cayalen bɛɛ 1000 foyi ma sɔrɔ latigɛw tɛ di o don dɛ bɔ jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Touré ale de y'a sɛbɛn Mahamani ko Bamanja wale a bɛ ne ka kɛ dantɛmɛ ye bɔ jabate k'a dɔn Bamandiw filɛ de ka taa Segu Sikɔrɔ ni Balazan don polisiso kura min bɛ yen bɔ jabate k'a dɔn mobili 2 ka taa daturu ɲɔgɔn ka sin ka taa bi polisiso kan ka sɔrɔ hali su yɛrɛ ma taa yɔrɔ jan hadamaden dabali banna k'u kabakoya n'i ye Segu jamana ta k'a lajɛ lakana min bɛ yen sɔrɔsikulu minnu bɛ yen bɔ jabate k'a dɔn ayiwa min ye kɔlɔsili ani taakasegin jateminɛ ka kungokolo cɛci ka don fo Segu dugu kɔnɔ bɔ jabate a ye mɔgɔ kamana guwa kojugu nka bɔ jabate i k'a dɔn janfa o janfa n'i y'o ye gɔngɔrɔ sɛkilifara la gɔngɔrɔnkuru b'a ju la bɔ jabate k'a dɔn mugu k'a nana wuli gidiw bɔ jabate k'a dɔn a bɛ kɔtigɛ tuma min bɔ jabate an k'an yɛrɛ ɲini a ɲɛ ka ɲini polisikɛ cɛ 2 olu kɔni joginna sabula sɛbɛnnikɛla ko maa ni ma to a la nka i k'a dɔn polisi minnu kun bɛ a don u ye cɛya kɛ bɔ jabate sabula balina o ni foyi tɛ kelen ye nka kɛlɛkɛyɔrɔ la bɔ jabate ne ti fɛn min fɛ u ba lana ma n do kuma de fɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sabula n'i bɛ ayiwa janjo kɔnɔ saa kalo 12 bɛɛ bɔ jabate k'a dɔn u bɛ se ka suri kan a ko min ye hadamaden dabali banna terroriste i k'a dɔn awa Segu Sido Sonikura bɔ jabate polisiso kura in de bɛ yen Segu 2e arrondissement bɔ jabate ayiwa bin kɛra dire polisiso kan o kɛra sɔgɔmada fɛ min ye tarata tɛmɛnen i k'a dɔn sufɛ min ye bolofara min n'u k'a ma ko groupe armé terroriste GAT bɔ jabate a bɛ k'olu de ye ninnu kɔni filɛ ka na don Segu ten Segu Sido Sonikura i k'a dɔn ayiwa polisiso min bɛ yen n'u k'a ma ko 2e arrondissement de Segu bɔ jabate k'u kun da yen kan u kun bɛ mobili 2 la dɔw kɔni ka jate la maa 6 kun don 3 mobili 1 o mobili 1 pick-up don bɔ jabate k'a dɔn tuma min n'u nana i k'a dɔn 1 ɲɛsin polisiso ma 1 i jɔ seleke dafɛ bɔ jabate i k'a dɔn n'i ye marifa kunkan mɛn gada yan ka di yen ye an minnu
ɲɛ cɛ dumanw ye n'an minnu ja ka gɛlɛn anw yɛrɛ labili sanfɛ k'a lajɛ min bɛ sen na an minnu bɛ siran n'anw ni musokɔrɔbaw ye musobakɔrɔ ye kelen wajibi an donna dilan dugukɔrɔ kan da sɛbɛnnikɛla ko min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ a don commissaire adjoint Musa Dumbiya ale yɛrɛ tun bɛ a don commissariat kɔnɔ wajibi k'a dɔn ayiwa polisi ɲɛmaaya bɛ kɛ tan Dumbiya wɔɔrɔ bɛɛ a k'u ka kɔlɔsili kɛ u ka fɛn bɛɛ kɛ élément o élément bɛ yen u ka kɔlɔsili kɛ maa jugu minnu minɛnen don ka datugu olu kana taa ka dan kɛ filanan marifaw ni fɛnw bɛ yɔrɔ min u k'u janto yɛrɛ la ka yen kɔlɔsi kosɛbɛ u kana na don k'a fɔ k'u bɛna o marifaw walima o kisɛw ta wajibi k'a dɔn cɛw karila ɲɔgɔn na an bɛɛ y'an ka kɛta kɛ mugu bɛ ten a bɛ ten wajibi a bɛ ten cogo min a bɛ ten Bamabugu labana u y'u kari ka don poliso kɔnɔ wajibi o ma se ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ mobiliw ni fɛn minnu bɛ yen u ye tasuma bila dɔ la paraw i k'a dɔn u sina k'u yɛrɛ ta ten ka digidigi kɛ sɛbɛnnikɛla k'u ye digidigi kɛ min kɛ n'u ka tigi tɛmɛnen jateminɛ nana kɛ sa k'a ye k'a fɔ polisikɛ cɛ fila kɔni joginna sɛbɛnnikɛla ko n'i b'a kalama directeur régional de la police min ye commandant CCR Dakɔrɔba i k'a dɔn cɛja to a caman min ye commandant Ablaye Kulubali ale de bɛ Segu police ɲɛmaaya la nin yɔrɔnin bɛɛ a sina ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ten kunnafoni mɛnɛ wajibi i k'a dɔn bɔda tɛ Segu u ma yɔrɔ min minɛ i k'a dɔn dugukɔrɔ tɛ Segu u ma yɔrɔ min minɛ mais min kɔni ye Bamaji cɛ kelen ye u y'o minɛ o yɔrɔ bɛɛ u ye tɛgɛ da kɔ k'o ɲɛnama minɛ k'o siri k'o da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibi wuli ka jɔ ni jateminɛw bolo kan min kɔni ye nin ko in ye Segukaw dabali banna u kamana guwanna wajibi i k'a dɔn ayiwa min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye Segu jamana na u nana wuli ka jɔ bolo da ka taa commissariat in lajɛ tiɲɛni minnu kɛra ani ayiwa ɲangata minnu kɛra k'olu lajɛ i k'a dɔn Segu kɔni ayiwa su fara tile kan patrouille de bɛ fa bɛɛ lajɛlen la n'i hakili b'a la i y'a dɔn don dɔ la u delila ka attaquement dɔ kɛ Segu commissariat de police la wajibi k'a dɔn a don u y'u gɛn k'u gɛn olu terroristes bɛɛ lajɛlen minɛna sabula u taar'u dogo kɔlɔn de kɔnɔ tɛgɛ dar'u kan sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi kunnafoni kɔni jɛrilen don Segu n'a lamini wajibi nka Segu cɛ duman caman de bɔra marifa cilen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ka taa lajɛ min bɛ sen na mun bɛ commissariat la wajibi i k'a dɔn kisɛ in kɔni dira caman jɔlen ɲɛna a n'a k'u labɛnnen kun ni labɛnnen tɛ maa tɛ tulonkɛ nɛgɛden na dɛ u ma labɛn u k'u dogo a kana kɛ ne ka cɛkɔrɔba ka nɛgɛ haya ni jɛn'a ye ne bɛna Bamakɔ kalan na waati min ne fa ye labɛn a denkɛ fɔlɔ ye ne ye cɛkɔrɔbaw ye fɛn o fɛn d'a ma a y'o bɛɛ labɛn k'o di ne ma i ka dɔn Bamakɔ ye duguba ye nɛgɛ haya yɛrɛ e tɛ duguba ɲɛdɔn nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka taama lakari yɔrɔ ye dɛ ne labɛn wajibi k'a dɔn lakari fɔlɔfɔlɔ o kɛra Mɛnakura Sinimaso la Iriyoni wa m'a dɔn u tun b'a fɔ Iriyoni wa El Hilali de Mɛnakura Sinimaso in Hindu kun ka di ne ye kojugu matinani tantan nin cɛnizurunin dɔ la hawla a dɔn tɛ wele dɔn na ne jɔlen kafalen n'a ye ne tɛti ko gibu mun nɔfɛ ne n bolo place sigiyɔrɔ ne y'a lajɛ ni baga in bɛ yen n ye n bolo maga la k'a bisi i y'a sɔrɔ a bɛ yen a ko gibu i ko sibantɔ in a b'a yɛrɛ fa sisan ne ɲɛnamina min kɛ cɛnin ni a ka mɔgɔw bɛ kule la ne ko a ɲɛna n ko e tɛ ne de don ne min nana n yɛrɛ den ma ko n dalen don n ka baga la ne taara Segu dɔrɔn ne y'a bɔ ka di jeli cɛmɔgɔ ma n ko baba n k'i ka fɛn filɛ a ko mun kɛra n ko a bɛ fɛn ɲɛ maa ye Segu Bamakɔ a tɛ foyi ɲɛ Bamakɔ ma ɲi dɛ n ko Bamakɔ sɛbɛn de nɛgɛ haya tɛ fɛn ɲɛ jɛn'a tɛ fɛn ɲɛ ni maa y'i bɔ a tɛ kiri a tɛ foyi ɲɛ ne na n dafara n yɛrɛ ka Bamakɔ kabini o kɛra jɛliden kɛra radio kumakɛla ye i tigɛ n'i sen ko ka bɔ a la pewu ni maa min ko an bɛ siɲɛ ta n b'i ba b'ale k'i papa ni n da ye n'o ma fɛn ye bi m'a to n dara nin yɛrɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan wajibi k'a dɔn bi ta an b'a bila yan pewu